Fenete Mamadou, Fenete Fedinyana Mamadou. Alakira bangena. Abdoulaye de Kira bangena. Abangena. Amba Aminata de Kira bangena Muhammadu. Alakira bangena. Minumbi Kira feata nufle. Abangena. Makankalu de Kira bangena. Alakira bangena. An bɛ baara min kɔnɔ n'o ye Mawuludu ye, an ye labɛnw sabati parce que ni ale bɛ kɛ an bɛ labɛnw de sabati. A fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye ka jɛkulu sigi minnu bɛ na ɲɛsin baara in labɛnw bɛɛ lajɛlen ma. An y'o jɛkulu ninnu de sigi n'o ye jɛkulu 11 ye. Donc n'olu sigira ka ban an n'olu bɛ sigi ka réunion ba dɔ kɛ ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan. Baara in bɛ se ka ɲɛ cogo di? Ka tâche dɔ confier nin jɛkulu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na. Bɛɛ bɛ ɲɛsin i ka baara de ma. Donc o hokumu kɔnɔna na an y'o lajɛ in kɛ ka réunion kɛ ka hakilinaw sabati. Donc sisan kɛnɛ an labɛnn'a kama. Baara bɛɛ lajɛlen sabatilen don a ma. An bɛ dɛmɛ ɲini Ala de fɛ sisan ani duwawu barikama walasa Ala ka se ka an ɲɛ an bolo. N'o tɛ an pɛrɛlen don. An ye jɛkulu sigi ka ban, réunion kɛra. Fɛn fɛn ka kan ka boloda i n'a fɔ jɛkulu ninnu minnu ɲɛsinnen bɛ min ma. I yɛrɛ b'a dɔn n'i ye mɔgɔ kɔni wele kibaruya la siyɔrɔko b'a la. Donc siyɔrɔw ɲɛsinnen bɛ mɔgɔ minnu ma n'o ye accueil et hébergement ye. Olu an n'olu ye sigi ka fɔ kɛ u ye donnaw ninnu kan ka don so o so kɔnɔ u y'a bɛɛ lajɛlen labɛn. N'i y'o olu so fana di mɔgɔ bɛ dumuni de kɛ o ɲɛsinnen bɛ minnu bolo o ye restauration ye. Olu fana restauration u kan ka fɛn fɛn labɛn kɛ u y'o bɛɛ lajɛlen labɛn kɛ. N'i y'o fana kɛ bi hadamadenya kɔnɔna na i b'a ye mɔgɔ bɛ jɔ courant ninnu na n'o ye maintenance mɔgɔ ye. Donc olu fana y'u ka baara kɛ ka ban pewu. N'o fana bɔra yen i b'a ye n'o nin nana kɛ mɔgɔ mana jɔ so kɔnɔ mɔgɔ bɛ u ka baaraw de kɛ sow bɛ nɔgɔ. An ye commission dɔ fana bɛ yen ko assainissement olu fana labɛnnen don ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen nettoyer. Bon hadamaden mana fara ɲɔgɔn kan bana bɛɛ kɛnɛya bɛɛ commission santé fana bɛ yen. Donc olu fana sigilen don en cas mɔgɔ minnu fari mana gan olu fana labɛnnen don k'olu accueil k'u furakɛ. Donc dans ce cas nin ye bakuruba ye jama fara kan na ni min a tɛ taa min kɔ fiyewu ni minnu bɛ intervention rapide kɛ à moment demandé o ye ninnu ye. Voilà an balimaw an bɛna programme mun di komi ɲinan an ye yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ta k'a bila Mawuludu baara kɔnɔna la ni an ka koba ninnu kan ka taa kɛ yɔrɔ min na. O yɔrɔ jumɛn o ye don ɲuman na ye n'Ala sɔnna ma ɲinan programme na an ye baara bolodalen 3 ta i n'a fɔ tile 3 mardi mercredi jeudi. Mardi don n'Ala na kira sɔnna ma conférence nationale ADN Mali o bɛ taa kɛ don ɲuman na sɔgɔmada fɛ. N bɛ segin a kan mardi matin conférence nationale ADN o bɛ taa kɛ don ɲuman na n'Ala na kira sɔnna ma. Mercredi o ye question et réponse ye ɲininkali ni jaabi o belebeleba min bɛ kɛ an fɛ yan n'Ala na kira sɔnna ma ɲinan programme na o bɛ taa kɛ don ɲuman na. Mercredi question et réponse n'Ala na kira sɔnna ma o de bɛna taa kɛ don ɲuman na. Sisan jeudi conférence internationale an ka Ansardine international mɔgɔw bɛ lajɛba min kɛ n'u nana Mawuludu fɛ n'Ala na kira sɔnna ma o fana bɛ taa kɛ don ɲuman na. Nin bɛɛ bɛ kɛ don ɲuman na sɔgɔmada fɛ mardi mercredi jeudi a bɛɛ ye sɔgɔmadafɛla ye. An ye ninnu de boloda olu bɛ taa kɛ don ɲuman na walasa an ka pèlerins u ka se ka lafiya. Komi Janginɛbugu an m'a fɔ a dɛsɛra sa mais a dɔgɔyara an bolo n'Ala na kira sɔnna ma hakilinaw nana an bɛna taa ninnu décalage kɛ don ɲuman na ka jama bɛɛ labɔ a kalama k'a fɔ ɲinan kɛni belebele bɛ taa kɛ don ɲuman na dɛ. Nin lajɛba ninnu min bolodalen filɛ an bolo an bɛna taa kɛ don ɲuman na. O la ka pèlerin bɛɛ la somi k'a fɔ ɲinan ta kɛni u bɛna kɛ lafiya la ni Ala na kira sɔnna ma. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka kɛ hɛrɛ ye Ala ka hɛrɛ bɔ a kɔnɔ Ala kira na bɔnna kuma an karamɔgɔ la hɔrɔma kuma salut ala Muhammad. Merci. Nous sommes très sûrs que les mesures ont été prises pour bien assurer ce travail-là, dans la mesure où il y a eu des travaux préliminaires depuis la veille, le mois de Ashura. On a fait des travaux préliminaires et de telle sorte qu'à l'heure actuelle, nous pensons que tout est fin prêt. Vraiment, les mesures sécuritaires, nous pensons avoir fait de notre mieux parce que ce n'est pas caché à qui que ce soit. Au Mali, actuellement, l'insécurité est vraiment très forte.
Donc nous avons pris des mesures à notre niveau. Et comme vous le savez, nos vigiles ont été augmentés en nombre. Et d'autres structures, des vigiles même qui ne portent pas de tenue, comme habituellement, ont été créées pour la circonstance. Et en plus de ça, il y a les forces républicaines qui nous appuient très fortement dans ces domaines. Bon, vraiment, nous croyons que vraiment, les mesures nécessaires ont été prises, mais c'est une œuvre humaine, surtout une œuvre spirituelle, qu'on ne peut manquer de confier à Dieu. C'est Dieu seul qui peut tout. Bon, vraiment, au-delà de tous les efforts que nous avons faits pour assurer la sécurité des pèlerins, nous confions quand même la sécurité totale au bon Dieu qui est la force suprême. Les appels en direction des sous-commissions, on ne cessera jamais de les lancer. Comme je l'ai dit tantôt, depuis le mois d'Achoura, on est ensemble, on est en train de travailler de pied ferme. Bon, mais n'empêche, chaque fois, on les sollicite pour les encourager et leur donner des nouvelles directives. Bon, nous pensons quand même qu'avec ces contacts réguliers, bon, les choses iront de mieux en mieux. Donc, ces sous-commissions-là, c'est des gens aguerris dans les travaux parce que c'est des gens qui ont en général plus d'une décennie dans ces genres de manifestations-là. Donc, nous pensons que chacun pourra à son niveau tirer son épingle du jeu, Inch'Allah. C'est en direction de l'ensemble du comité d'organisation. Bon, vous n'êtes pas sans savoir que le comité d'organisation est formé d'une direction centrale que nous on appelle comment dirais-je, le comité directeur et l'ensemble des sous-commissions. Bon, c'est cet ensemble-là qui forme la commission d'organisation du Mawlud. Donc ça fait beaucoup d'hommes à la fois, avec des éducations très différentes. Donc vraiment en pareille circonstance, nous ne pouvons que dire à chacun de s'armer de courage, de patience et surtout de tolérance à l'endroit des autres travailleurs. Mami mikira fene bofe niti mamadu fene te fedinyana mamadu Alakira bangena Abdoulaye de kira bangena ñine moldu la labɛn ba de kelen do an bolo bafulu caman sɔrɔlen do ñine n'ala sɔnna ma sɔn ko tɛ kɛ mɔgɔ si negela ye n'ala sɔnna ma ko bɛɛ ɲɛnabɔlen do quoi minɛn bɛɛ sabatilen do labɛn bɛɛ sabatilen do dunan minnu bɛna na ka bɔ yɔrɔ janw fɛ ka ni yɔrɔ surun fɛ bɛɛ bi sɔn sɔrɔ et puis bangoni fana na courant bi fan bɛɛ bi courant sɔrɔ n'ala sɔnna welekan min b'an bolo ka lase mawuludenw ma an b'a fɔ ye an nakun ye mawuludu de ye an nakun tɛ kɛlɛ ye bɛɛ ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ sɔnko kɔni sɔnko tɛ kɛ mɔgɔ si negela ye ɲinɛ n'ala sɔnna ma an kɛlen bɛ ka disposition caman ta terrain kɔnɔ ani terrain kɔ kan sɔnko sira fɛ minnu bɛ kɛ Korofina yɛrɛ n'ala sɔnna ma fɔrikɛyɔrɔ la a sɔnko bɛɛ bi sɔn sɔrɔ n'ala sɔnna daburuyɛn laban min b'an bolo ka lase jama ma an b'a fɔ an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma fɔlɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la an karamɔgɔ a n'a ka denbaya ala k'o mɛn kɔrɔ ala ka o sabati ala k'an mɛn o kɔrɔ jigi ye yarabi maintenance jama an bɛ a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ organisation cafin fara vigile kan ka fara jitigiw kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo sabula nin baara in bɛ ka kɛ ala de kama ni ala dɔrɔn tɛ mɔgɔ si tɛ se ka nin sara an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a dɔn bɛɛ k'i nakun dɔn kɔ ni ala sɔnna o de tun b'an fɛ ka fɔ jama ye. fɛn b'an bolo ka ɲɛsin olu ma an ka baara ye guwajɔ yɔrɔfuran wululubɔ fɔnsebɔ an ka baara wele ka ɲɛsin olu ma. cɛ b'an bolo baara in tan kɛ a fɔ baara ma ko baara girinma na wolo ka d'an ye baara yɛrɛ tɛ yen ko mun bɛ se an kɛ hali sɔgɔmada an ye dɔ ka kati satɔ bila kɛrɛfɛ a y'an ka ko kɔni ala ko bolo n'an ye ko daminɛ an b'o laban de bari kanu fɛn karamɔgɔkɛ min kanu b'an na an tɛ se foyi kɔrɔ ko kanu t'an dusukun na an tɛ se foyi la an labɛnnen don ka jama kɔnɔ jama kana dɔrɔn an b'o bisimila o bɛɛ bɛ don suma na o bɛɛ bɛ sigi yɔrɔ sanima na yɔrɔ si tɛ nɔgɔ awa tɔɔrɔ tɛ maa si sɔrɔ ni ala sɔnna ma k'an balolen to yan welekan min ka ɲɛsin mɔlukɛlaw ma an b'a ɲini mɔlukɛlaw fɛ u ka baarakɛlaw lamɛn n'an mago jɔra yɔrɔ n'o y'an lamɛn an mago b'olu ka lafiya la an t'a fɛ ka tɔɔrɔ mɛ n'an b'a fɔ k'i ka wuli ka bɔ yan i b'a sɔrɔ an bɛna ko dɔ kɛ yen i bɛ tila ka sigi mɛ an tɛ mɔgɔ si tɔɔrɔ mɛ n'an sera mun ma o ka dɔn k'a fɔ ko baarakɛlaw de ye ninnu ye n'u y'an ka baarakɛlaw ye an n'olu ka jɔn ye olu y'an ka patɔrɔnw de ye an ye baarakɛdenw ye o k'a to an ka baara kɛ facilement pour que u ka lafiya an b'a fɛ o bɛɛ ɲuman ka na
ka tila ko bɛɛ ɲuman se ka taa so o b'an karamɔgɔ kunna wolo o b'an baarakɛlaw yɛrɛ kunna wolo an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛɛ ɲuman s'an ma yan ni bɛɛ ɲuman nana ka mɔludu kɛ hɛrɛ kɔnɔ ka kɛ bonya kɔnɔ ka kɛ karama kɔnɔ ka segin ni bɛɛ ɲuman ye ka taa so Ala m'o kɛra kira n'a somɔgɔw kama an karamɔgɔ yɛrɛ barika kosɔn sɔli Ala Mamadu welewelekan bɛ min bolo ka da mawuludu ka baarakɛlaw ye ne kɔni min fɛ dɔrɔn u ka sabali an ka karamɔgɔ Usumani Serifu Madani Hayidara ka kumakan batoli yɛrɛ kama u ka cɛsiri mɔgɔ mɔgɔ a ka ca la mɔgɔ mɔgɔ b'i karamɔgɔ ka hakilila faamuya la e bɛ se ka mawuludu baara kɛ quoi dakuru ɲɛ laban bɛ ne bolo n bɛ ka foli kɛ an karamɔgɔ Usumani Serifu Madani Hayidara ye an b'a ɲini Ala fɛ si kuntalakan kɛnɛya Ala k'o d'a ma kiraba in kani kosɔn salli ala Muhammad an dogun an ni an nabolo an dogun y'o de Mami mi kira fene bo fe ni te Mamadu fene te fe dinyana Mamadu Ala kira bangena Abdullahi te kira bangena Alhamdulillah an ye labɛn sabati ka mawuludu kunbɛn an ye labɛn caman sabati parce que baara o baara ni sigi ka kuma taara I b'a sɔrɔ a baara ɲɛnabɔ man di kabini mawuludu ma se an ye sigi ka kumaw daminɛ an n'an baarakɛɲɔgɔn cɛ an n'an sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ pour que bɛɛ bɛ se ka faamu sɔrɔ baara la cogo min na an y'o baara kunfɔlɔw kɛ bon mɔgɔ mawuludukɛla minnu bɛ na an ye labɛn fana sabati olu kama kɔlɔsili sira kan Ala sɔnna accueil mɔgɔw bɛ mɔgɔ jigin yɔrɔ o yɔrɔ la anw pɛrɛnnen don a kan n'u ye mɔgɔ jigin yɔrɔ o yɔrɔ u bɛna kunnafoni d'an ma ko an ye mɔgɔw jigin yan an bɛ mɔgɔw bila ka t'olu kɔlɔsi an y'o fana baaraw sabati ani bolimafɛn minnu fana bɛ na olu fana bɛɛ kɔlɔsilen don an bolo bon an kɔni bɛ mun fɔ mɔgɔ nata yɔrɔw ye o y'olu k'a jateminɛ puisque ni mawuludu ye foroba de ye mawuludu dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen mais mɔgɔw bɛ na I b'a sɔrɔ u bɛ na jama nɔfɛ mais u n'aw tɛ kelen ye ou bien n'a ye mɔgɔ o mɔgɔ y'a cɛra ni mun tɛ a dɔ ye a ye vigile bɔ a kalama yanni u ka tiɲɛni ka kun puisque anw bɛ se ka kɛnɛma ta ye mais mɔgɔ mun b'aw fɛ sokɔnɔmɔgɔw de bɛ se k'o dɔn puisque an delila k'a k'aw ye ni mɔgɔw nana sa u bɛ taa u yɛrɛ kɛ u dɔ ye ka don u ka so kɔnɔ u bɛ tora da u m'a bɔ dɔrɔn I b'a ye ale bɛ segin ka na ka n'u bolofɛnw bɛɛ ta ka taa n'a ye I b'a sɔrɔ u bɛ na k'u nana mawuludu kama mais I b'a sɔrɔ u labɛnnen don tiɲɛni yɛrɛ de kama depuis u wuliyɔrɔ la donc mun bɛ se k'a to o bɛ ɲɛ anw bolo ou bien mun bɛ se k'a to anw bɛ se ka olu maîtriser o ye anw ni dunan minnu bɛ jigin anw ka se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni Ala sɔnna a ma labɛn dɔw kɔni labɛn caman b'an bolo o baaraw sira kan ani mɔgɔw bisimilaliko yɛrɛ fana sira kan an ye labɛn caman kɛ ani mɔgɔ nabaw ni ɲɔgɔn cɛ pour que baara bɛ se ka nɔgɔya parce que an bɛ ka groupe dɔw fana bila baara dɔ kama o ye poste ninnu contrôleli mɔgɔw bɛ don yɔrɔ o yɔrɔ fɛ mɔgɔ minnu bɛ baara la mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ yen k'olu contrôler gɛlɛya kana don baara kɔnɔ u ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que I b'a sɔrɔ an ka mɔgɔ minnu bɛ jɔ kuma dɔrɔn o tɛ bɛɛ dɔn mais an ye kɛrɛnkɛrɛnnen mɔgɔ dɔw tɔmɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na minnu bɛ se ka mɔgɔ caman dɔn mɔgɔ fanba dɔn minnu b'a dɔn fana nin ye invité ba ye nin ye karamɔgɔ masurunama ye minnu bɛ se k'olu dɔn ka bɔ mɔgɔ tɔw la an y'olu groupe fara ɲɔgɔn kan pour que olu fana ka se ka mawuludu baara bɛɛ kɛ an ka poste la ni gɛlɛya ko a bɛ don yɔrɔ min na dɔrɔn olu bɛ intervenir ni Ala sɔnna a ma an bɛ ka labɛn minnu kɛ ɲinan ni Ala sɔnna a ma ɲinan mawuludu ni Ala sɔnna a ma a bɛ kɛ Ala sago ye a bɛ kɛ an karamɔgɔ sago ye. An kɛlen don ka dispositif dɔ ta k'a bila en place walasa mawuludikɛlaw ni étranger minnu bɛ yan u bɛ se ka sécuriser cogo min na c'est-à-dire que u bɛ se ka sécuriser mɔgɔ juguw tɔɔrɔ ma cogo min na ale ni an ka baara fɛnɛ la sirako fɛnɛ b'a la. Vous voyez Bangoni ye donda kelen ani bɔda kelen de bon i y'a ye sira fɛnɛ position man ɲi sirako fɛnɛ bɛ an sɛgɛn kosɛbɛ an kɛlen don ka mesure bɛɛ ta sirako fɛnɛ la alhamdulillah an karamɔgɔ yɛrɛ ka ladilikanw na an bɛ sabali de ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ka sabali ɲini maliyɛnw fɛ ka sabali ɲini étranger minnu yɛrɛ bɛ na ka sabali ɲini u fɛ vraiment ni min sen dara min kan o k'a ta kɛ yafadeli ye
vraiment bɛɛ ka na hakilisigi kɔnɔ ka taa hakilisigi kɔnɔ walasa an bɛ se ka fɛti in kɛ hɛrɛ la k'a kɛ nɛɛma la cogo min na mɔgɔ si kana tɔɔrɔ o ladilikan de bɛ an bolo. Alhamdulillah an bɛ Ala fo k'a barikada ka aw yɛrɛ fo n ka foli lase an ka sababu ɲuman ma o min kɛra sababu ye k'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan n'o ye Bac Sanden ɲɔgɔn ye bali labɛn min b'an bolo ka jama kunbɛn o kɔni nisɔndiya don mɔgɔ mɔgɔ bɛ na mawuludu hukumu kɔnɔna na ka se k'u ta ka se u seyɔrɔw la ka taa terrain na wajulikɛyɔrɔ la ani doni minnu bɛ ta ka taa wajulikɛminɛnw an ka matériel bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ ta k'u se o seyɔrɔ la an ye kariw ɲini ani sotaramaw an bɛ baara kɛ o hukumu kɔnɔna na an b'an yɛrɛ ka baarakɛlaw cɛ olu la ka taa terrain na min ye mɔgɔ minnu bɛ na mawuludu yɛrɛ kama an ka dunan minnu na mawuludu kama vraiment an kɔni y'a essayer ɲinɛ ka o décentraliser k'a tila bonda 2 ɲɔgɔn na o la olu minnu bɛ na sisan an ye olu la passer sotarama chauffeur ka bolo kan an ni syndicat sigila an kumana syndicat mɔgɔw n'an bɛɛ lajɛlen an bɛɛla kan kelen kan mɔgɔ minnu bɛna tali kɛ ka taa terrain na o ye sotarama de bɛna mɔgɔ cɛ sisan ka taa terrain na an yɛrɛ ka mobili lele minnu b'an bolo an bɛna o kɛ baarakɛlaw ani délégation mɔgɔw international mɔgɔw an b'olu ta ka taa n'u ye terrain na dɔ in bɛ passer sotarama mɔgɔw ka bolo kan voilà welewelekan min bɛ ne bolo ka se mawuludenw ma o de ye an bɛ Ala fo k'Ala barikada k'a ɲini jama fɛ jama ka kɛ sɔn nɔgɔyabaga ye ko in ninnu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnyana anw baarakɛ ɲɛmɔgɔw anw ka se ka bolo da an dusukun na ani mɔgɔ minnu bɛ ka na mawuludu kɛ kama olu bɛɛ lajɛlen ka jaga sabali sabu n'i ye jama fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ sugu bɛɛ b'a la mɔgɔw k'u janto u yɛrɛ la ka janto bolominɛnw na u ka na lafiya la u bɛ mobili min ta kɛrɛnkɛrɛnnen an bɛ wele min yɛrɛ da mɔgɔ ye minnu bɛ na ka bɔ dugu wɛrɛ la ka na u ka kuma u ka chauffeur fɛ u ka na dɔɔni dɔɔni u ka baara ka na dɔɔni u bɛ baara nɔgɔya anw bolo parce que n'anw y'a mɛn ko bɛɛ lajɛlen selen ɲuman na o ka di anw transporteur ye o ka d'anw ye kosɛbɛ o la o de ka d'anw ye bɛɛ ka na wasa la ka na baara in kɛ ka ban wasa la o ka di anw ye o la anw bɛ aw yɛrɛ fo n'o kɛra bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya anw karamɔgɔ bɛ wasa quoi. Mami mi kira fene bo fene te Mamadu fene te fedinya na Mamadu Ala kira bangena Abdullahi te kira bangena c'est an ka labɛn yɛrɛ a bɛ daminɛ dunan jiginniko la n'o ye u jigiyɔrɔko ye bon a bɛ kalo 3 bɔ sisan an commencera ka yɔrɔ ɲini dunan ye k'a yɔrɔ labɛn fo ka se bi ma halisa an bɛ yɔrɔ ɲini na alhamdulilayi yɔrɔ caman kɔni sɔrɔla bon programme talen d'an bolo fana dunan fɛn fɛn min na an ma o jigiyɔrɔ labɛnnen b'an bolo invité d'honneur délégué des pays a bɛɛ jigiyɔrɔ labɛnnen b'an bolo ala barikara bi bon stade fana labɛnnen b'an bolo an ka baara labɛn cogo yɛrɛ la an bɛ ka mɔgɔw labɛn ka poste former k'a daminɛ stade daminɛ kɛnɛmana na fo ka se a kɔnɔna ma a k'i bi jɔ nin bɛɛ la ka mɔgɔw bisimila k'u diri ɲɔgɔn ma fo ka taa se kɛnɛ kɔnɔna ma o labɛn fana kɛlen b'an bolo bon welekan b'an bolo k'a lase mawuludukɛla bɛɛ lajɛlen ma o de ye an bɛ fɔlɔ ka a ɲini ala de fɛ maa o maa bɛna bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka na mawuludu la yan ala k'u bɛɛ ɲuman s'an ma yan ala k'u bɛɛ ɲuman s'an ma yan u kana an yɛrɛ fana ɲuman sɔrɔ yan an ka jɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ la ka tila k'a ɲini u fɛ komi karamɔgɔ y'a fɔ ka tɛmɛ siɲɛ caman fɛn o fɛn bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka na minnu bɛna bolimafɛnw na u ka boli ni jateminɛ ye a kana kɛ boli ni dansago ye fo ka taga tiɲɛni bɔ a la bon n'u nana fana dunan jigiyɔrɔ bɛ Bangɔni Ansaru ka siège bɛ yen dunan jigilaw bɛ yen a ka ca Ala fɛ n'i y'i ɲɛsin yen ma i mago bɛ information fɛn fɛn na i b'a sɔrɔ yen Ala ka faamu d'an ma Ala k'u bɛɛ ɲuman se yan u kana an bɛɛ ɲuman sɔrɔ yan ani karamɔgɔ n'a ka denbaya an ka kɛ hɛrɛ la ɲɔgɔn fɛ ka ban ɲɔgɔn fɛ hɛrɛ la an ɲuman na cogo min Ala ka tila k'an bɛɛ ɲuman sigi. Labɛn min b'an bolo vraiment o de ye ka moto an labɛn ka moto makɔnɔ
mɔgɔ ni ala sɔnna ni e bɛ mawulidu kɔni kɛnɛ sɔrɔ moto bolifɛn na n'o ye moto ye ni ala sɔnna an labɛnnen don an n'an ka cɛdenw ka bɛɛ basigi yɔrɔ kelen mɔgɔ bɛ se ka don cogo min na ka tila ka bɔ k'i bolofɛnw jɔlen sɔrɔ ka sɔrɔ ni ala sɔnna gɛlɛya fosi ma y'a la an labɛnnen don o kama ni ala sɔnna fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ la vraiment cɛ minnu b'an bolo bi tiɲɛ yɛrɛ la ka bɔ zɛra yɛrɛ la ka se sisan ma an ni mɔgɔ 150 o bɛ anw bolo o la kaban mun bɛ moto dɔrɔn kama an b'a dɔn cɛ tɔ kɔfɛmɔgɔw ma se fɔlɔ an b'a dɔn labɛn b'an bolo vraiment cɛw b'an bolo jateminɛkɛlaw b'an bolo côté bɛɛ fɛ an labɛnnen don a kama wa ni ala sɔnna tɔɔrɔ fosi t'a la welekan min b'an bolo dɔrɔn komi bolifɛn minnu bɛ nalen n'o ye moto ye an b'a ɲini u fɛ u ka na dɔɔni dɔɔni n'o y'an karamɔgɔ yɛrɛ ka laɲini ye pour que gɛlɛya fosi kana se ka bɔ a la ka sababu kɛ olu yɛrɛ ka boliba ye vraiment an kɔni bɛ fɛ u k'o bɔ a la pewu n'u fana sera n'an ko moto ka dan yɔrɔ min na an bɛ fɛ u ka taa moto jɔ o yɔrɔ in na yen an ka sagoya la an fana k'an janto a la o cogo la parce que ni mɔgɔ ka ca ka se niveau dɔ la moto ka ca n'a taara jɔ yɔrɔ la mɔgɔw fana yɔrɔ ka jan yɔrɔ mun na ni ala ma c'est-à-dire a ka gɛlɛ o yɔrɔ ka kɔlɔsi mais an mago bɛ yɔrɔ mun na n'an bɛ se ka yɔrɔ min récupérer an mago bɛ moto fana ka taa jɔ o yɔrɔ ninnu na u fana ka sɔrɔ lafiya la ka sɔrɔ gɛlɛya fosi t'a la an b'a dɔn n'a jɔra o fana yɔrɔ la tɔɔrɔ fosi tɛ bɔ a la an b'o wele da mɔgɔw ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen n'an kɔni ko an ka taa moto jɔ yɔrɔ min a y'a jilaja an kana jɔ yen a kɛra janginɛbugu ye walima a kɛra terrain an mago b'o la bon an bɛ kuma kuncɛ ni kuma min ye dɔrɔn toujours k'a fɔ n'u nana janginɛbugu la u ka kalanso kɔfɛla ɲini ni ala sɔnna parking permanent min bɛ mawulidu kɔnɔna na o b'o yɔrɔ la maintenant sera zɛrini na n b'a fɔ terema la zɛrini côté n'o ye terrain tilefɛ côté an bɛ fɛ ka moto ninnu jɔ yen san o san an b'a jɔ o yɔrɔ kelen na n'o ye amisatu ka parking ye wa ni ala sɔnna an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen n'a fɔra ko terrain dɔrɔn a y'a ɲɛsin tilebiyanfan ma n'o ye terrain ni tilebefɛla cɛ yiritu min bɛ yen ni ala sɔnna parking bɛ kɛ yen nɔ an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen u k'u kunda yen kan u b'an sɔrɔ yen wa an n'an ka cɛw labɛnnen don a bɛ ɲɛ fana ni ala sɔnna a bɛ ɲɛ an b'o wele da bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko ala ka na ni bɛɛ ɲuman ye ala ka segin ni bɛɛ ɲuman ye karamɔgɔ mago bɛ mawulidu in ka kɛ cogo min na hɛrɛ la wasa la kɔrɔta la an b'a ɲini ala fɛ ala ka kɛ ten a mago bɛ tɔɔrɔ o tɔɔrɔ kana bɔ a la an b'a ɲini ala fɛ ala kana tɔɔrɔ bɔ a la ala ko k'a ka ala kosɔn kɛra n'a somɔgɔw kama sɔlila rasul voilà donc elɛg n'i y'o fɔ an ka baara ye an ka kominiw n'an ka komitew bɛ na ni mawulidu dɛmɛ minnu ye ka a recenser k'a lase a seyɔrɔ la an bɛ yan o de kama ni ala ka diɲɛ o kɔfɛ ni mɔgɔ min nana ni balo b'o la misi b'o la saga b'o la fɛn bɛɛ b'o la ni mɔgɔ min nana ni dɛmɛ sugu o sugu ye ka bɔ an ka tɔndenw yɔrɔ minnu bɛ bɔ an ka section n'an ka sous section n'an ka komitew la ni ala sɔnna anw de bɛ yan nɔ ka kunbɛ k'a lase a laseyɔrɔ la ni ala ka diɲɛ o ye anw jɔyɔrɔ ye commission don elɛg tɔn ka baara sira fɛ wala welewelekan min bɛ an bolo ka se jama ma an b'a deli ala fɛ jama in kana nɔgɔya la basigi la an tɛ fɛ tɔɔrɔ ka maa si sɔrɔ mawulidu ɲina a jama ka bon ɲina mawulidu bolofa b'a kan n'o ye an ka karamɔgɔ a seyidi sherif usman madani hayidara ye a kɛra haut conseil ɲɛmɔgɔba ye o la silamɛ bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ de don a bɛ deli ka kɛ kɛcogo min na kɔrɔlen ɲinanta ka bon ka tɛmɛ o kan fɔ bɛɛ k'o dɔn an ka na dɔɔni dɔɔni basigi la hɛrɛ la nɔgɔya la walasa tɔɔrɔ kana maa si sɔrɔ maa min bɛ kira fɛ ne b'o fɛ ni tɛ mamadu fɛ ne tɛ fɛ diɲɛna mamadu ala kira bangena abudulayi de kira bangena amba aminata de kira bangena muhammadu ala kira bangena minnu bɛ kira fɛ a tanu filɛ makankalu denkɛ kira bangena